25e épisode officiel du podcast présenté par Banema Sokoba et Nathaniel Dameli. Niye Anka Podcasti Sendanye Mouani Duruna ye Mimbe Lase Banema Sokoba et Nathaniel Dameli fait. Verset du jour du 17 février 2025. Proverbe chapitre 17, le verset 17. L'ami aime en tout temps, et dans le malheur, il se montre un frère. Bitenendon février kalo kle tan ani wolonwula san ba fila ani mugani duuru verset kalanta ye ntalenw sura tan ani wolonwula a verset tan ani wolonwula. Teri sɛbɛ bɛ mɔgɔ kanu tuma bɛɛ a bɛ kɛ i balimakɛ ye tɔɔrɔ waati la. L'amitié véritable se relève dans la constance et le soutien mutuel. Teriya sɛbɛ bɛ jira ɲɔgɔn dɛmɛli fɛ tuma bɛɛ la. Dans les bons comme les mauvais moments, un véritable ami reste présent et devient comme un membre de la famille, portant nos fardeaux avec amour et fidélité. Teri sɛbɛ bɛ to i kɛrɛfɛ don ɲuman fara don jugu kan. A bɛ kɛ i n'a fɔ i balimakɛ min bɛ i ka doniw ta ni kanuya ani kantigiya ye. Cultivons les amitiés sincères basées sur l'amour, la compréhension et la solidarité. An ka teriya sɛbɛ dabɔ min ju sigilen bɛ kanuya, ɲɔgɔn faamuyali ani ɲɔgɔn dɛmɛli kan. Soyons aussi des amis sur lesquels les autres peuvent compter en toutes circonstances. An ka kɛ teriw ye mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ se ka u jigi da minnu kan fɛn bɛɛ la. Aujourd'hui, soyez reconnaissants pour les amis qui vous entourent et soyez à votre tour un reflet de l'amour fidèle de Dieu. Bi kɛ waleɲumandɔnba ye i teriw ma olu minnu bɛ i kɛrɛfɛ ani ka kɛ Krista ka kanuya kantigima ja ye. Podcast présenté par Délivré par Christ, l'évangélisation par la musique. Nin laseli kɛra ka bɔ Délivré par Christ yɔrɔ ka kibaru duman fɔ ni fɔlikanw ye.